an faw an baw an kɔrɔ an dɔgɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ aw sɔgɔlen dɔgɔ téléso Mali la ne ye Mali kunnafoni point TV émission yɛlɛ waati an y'o de fɔ ko yɛlɛ kɔni o tɛ k'aw negela a tant que an ka ni émission man di mɛ mɔgɔ civiliselen fila de b'an bolo yan bi e ala ninnu civiliselen don sa tɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ ninnu na ne yɛrɛ dɛsɛra k'o prononcer fɔlɔ an m'u yɛrɛ ɲininka o b'o fɔ aw ɲɛna tɔnɔ o bɛ ka mun de fɔ tɔnɔ o de ka di ayi ne tɛ se k'o fɔ i ka misɛn ça va e ye jeliba de ye ya komi i kɛlen don ka golokiba don ni arasa wa ni ye babo de ye b'a la aucun problème t'a la an b'a daminɛ gauche la wa droite cɛ aw yɛrɛ kɛlen don ka ne conseiller hali ko ne bɛ to ka munumunu de n'a jara ne kun fɛ ne mun ko modèle ye de bon fɛnɛ ma bon kuma bɛ yɔrɔ la ah bon ne kun bɛ fɛ ko fɔ ne kɔrɔkɛ de ye ni voilà ok an ka daminɛ e tɔnɔ tɔgɔ duman jamu duman bon Isa Jara ok e bɛ se k'i comédien tɔgɔ fɔ an ɲɛna ouais mais c'est au fier bien sûr ok o fɔ an ye bon caman bɛ wele Tanti Pɛgɛlɛni i b'a kalama kunun i kɛlen ka ne wele ne ko Tanti Pɛgɛlɛni mɔgɔ si kun t'anw fɛ min ma yɛlɛ ko Tanti Pɛgɛlɛni ko wa ko nin ye cɛ de ye dɛ ko ayi ne ba ko ne tɛ nka nin fɛn lakalakatɔ ninnu na ko ne tɛ bɔ kɛnɛ ma ko Tanti Pɛgɛlɛni ko fana y'a joli dɛ Tanti Pɛgɛlɛni ne ma fɛ ko ne kɔrɔkɛ de don i tulo b'a la ko Tanti Pɛgɛlɛni yɔrɔ dɔw seulement ne jɛlen don a fini dɔrɔn de don sinon an bɛɛ ye balima ma ye parce que an ye wɔlɔfɔ fɔlɔ minnu nana tulu nɔgɔ kun bɛ bɔn mɔgɔ minnu kan ne taara Sénégal bɛ sɔn ka f'i ma ko rougeau dɛ o tɛ tiɲɛ ye mɔgɔ bɛ o fini u b'a fɔ de rougeau u b'a fɔ de tulu nɔgɔ parce que aw ye fɔlɔ mɔgɔw ye tulu nɔgɔ kun bɛ bɔ minnu kan d'accord cɛ ka sansi ninnu ma nɔgɔn dɛ kana ne bagabaga mi deli ala kama kana ne bagabaga dɛ wala mi boli ok voilà an bɛna tɔnɔ ayi n tɛ se ka fɔ e ma tɔnɔ ayi i bɛ hakɛ to n tɛ se ka fɔ e ma ko dɔgɔ ok tɔgɔ duman jamu duman Abdulkarim Sogoba i comédien tɔgɔ Sogobana yɛlɛ ka sa dɔw b'a fɔ ma musokɔrɔba gangsta e ka segin nin bɛɛ kan tan ni Sogobana yɛlɛ ka sa musokɔrɔba gangsta Sogobana yɛlɛ ka sa musokɔrɔba gangsta e ye musokɔrɔba gangsta de hali i kungolen fɛ a bɛ suya k'i y'o ye mɛnɛ cɛ nin bɛɛ tɔgɔ e kelen donc tɔgɔ tan t'anw ka dugu la e kelen ɲɛ wɔɔrɔ fiɲɛtɔ tɛ yen nɔ dɛ ok d'accord Tanti Pɛgɛlɛni kan jumɛn b'i la kɔri baasi t'i la bien propre foyi t'i la bon ka n'i sigi i bɛ hakɛ to nin ye anw ka chaise de ye kana to k'i sigi k'i fɛrɛ quoi i b'i sigi cogo dɔn quoi n b'i kunna da dɛ i b'an ka chaise de kɔnɔ a tɛ fɛ bon e ye dusu tan de sinon ne e bɛ dusu e bɛ wuli ka bɔ nin kɔnɔ sisan bon dusu de t'i kɔnɔ hali n'i ye i b'a dɔn ko dusu t'e kɔnɔ dusu tan e k'a sigilen na ye miiribali tasibali Allahu akbar cɛ ni ma sabali i ka émission tɔ bɛ taa kɛ kɛnɛ ma dɛ d'accord Tanti Pɛgɛlɛni an bɛna ɲininkali damadɔni tɛnku i la n'a tɛ k'i ma baasi ye Tanti Pɛgɛlɛni yalima mun yɛrɛ ye poussé ka don nin baara in kɔnɔna na bon don dɔ la i ka ɲininkali n b'i fo a diyara n ye trop n bɛ n kanubagaw fo minnu dɛmɛ yanni bi ka se quoi kɛrɛnkɛrɛnnenya la Imam Sangare Sukonɔ Daniel wajulu kɛlɛm don ani mɔgɔ tɛ kelen ani bɛ bɛgaw bɛsi mɔgɔw fo don min na ne bɛ nin ko in daminɛ a don a y'a sɔrɔ n bɛ n sigi n bɛ miiri toro n tun bɛ n kelen na a wagati de n tun tɛ gɛrɛ mɔgɔ la ne tun bɛ kan ten a bɛ yɛlɛ ko kɛ n bɛ n sigi n bɛ yɛlɛ fo mɔgɔw b'a fɔ ko fa b'i la ka sɔrɔ o tɛ bɛɛ n'i ka fɛn kanu ta don mais Bamuru de tun ka di n ye quoi ouais Bamudi Bamuru de tun ka di n ye mais n bɛ kan ten lamɛn tout
bon don la ɲɛ sigi n ko ninnu bɛ ka nin kɛ est ce que ne yɛrɛ tɛ nin daminɛ a fɔlɔ fɔlɔ n y'a kɛ n ka sanfɛ de n ye n dɔgɔnin dɔ wele kɛ n ka telefɔni d'a ma a ye kamera jɔnna n ye n sigi jibɔtini dɔ bɛ n bolo a falen don jago bidɔn kɔnɔ n ye n sigi dɔrɔn n ko n ko tinɛni bɛ ka bɔ tinɛni bɛ ka bɔ tinɛni mais tinɛni ma bɔ a tinɛni bon tinɛni ye tinɛni sugu min ye ale bɛ pan de ale de bɛ taa ni mɔgɔw ye faransi b'aw ka so a bɛ aéroport la a bɛ aéroport la a ka bisi sanfɛ ale b'a damana bisi la d'accord problème t'a la faamuyali sɔrɔ l'o la tanti Pɛkɛlɛni n bɛ n'i ɲininka sisan tanti Pɛkɛlɛni e a idée bɔ min k'a da i yɛrɛ la i ka nin ɲininkali diyara n ye trop walahi parce que an ka carré kɔnɔ san o san an bɛ soirée tradition de labɛn ani an m'a labɛn parce que an kelen t'a kɛ an ni musomaninw de b'a kɛ an ka carré kɔnɔ musomaninw an bɛ fara ɲɔgɔn kan sisan donc ka balani organiser donc an minnu ye comédien y'a la sisan an bɛ sketch kɛ an bɛ humour kɛ donc u ko a laban an bɛna kɛ mun ye ne ko ne n kan t'u ma n k'a laban n a ka di ne a ka kɛ misi ye quoi a misi la n ma nɔgɔn wallahi tuma bidon datugu o de tun ye n ka saki y'a don n ka robu k'a bɔn fɔ dugu ma robu 2000 ta ninnu tɛ dɛ a bɔra min a bɔra Lomeri direct a ma utiliser donc an nana kɛnɛ la u bɛ ka misiw présenter u ye ne ɲininka ne bɛ kɛ miiri quoi ne ko est ce que ne ta kɛ tanti Hélène ya n ye n kan t'o la voilà je me nomme tanti Pɛkɛlɛni donc i ye tɔgɔ in choisi sur le champ yɔrɔ la a nana taa ni tanti Pɛkɛlɛni tanti fo kana page ni fɛnw tɔgɔ k'a ye ka na directement n ka t-shirt bɔ don kan na mɔgɔw y'u b'a ye hali ne ka moto kɔfɛ tanti Pɛkɛlɛni ne b'a sanfɛ d'accord tanti Pɛkɛlɛni yalima i bɛ don baara in kɔnɔ wagati min na bɛɛ kɔni b'a dɔn nin baara in ma nɔgɔn n'i y'a gɛlɛya fɔ i ma kuma yɛrɛ n y'a dɔn i ye gɛlɛya dɔɔni sɔrɔ a la du kɔnɔ ani carré yɛrɛ kɔnɔ wallahi n ye gɛlɛyaba de sɔrɔ a la gɛlɛya tɛ se ka fɔ ka ban an bɛ dɔ de fɔ an bɛ tɛmɛ awɔ i bɛ se ka fitinin fɔ an ye o la bon n bɛ fitinin min f'i ye tellement que ko nana gɛlɛya parce que ne bɛ ko in daminɛ wagati min moyen tun tɛ ne moto tun tɛ ne bolo tournage yɔrɔ tun ka jan ka bɔ Bangɔni na ka taa Sotiba a ka jan sen na kuma dɔw la i terikɛ dɔw bɛ yen minnu bɛ gɛrɛ i la don o don ni minnu bɛ yala olu de b'i faga wallahi ni dimanche sera ne terikɛ dɔw bɛ yen f'u tun b'u ka téléphone faga parce que u b'a bila u kunna karisa bɛ na izo bɛ n wele san chaque dimanche de y'ale ka tournage ne y'a fɔ a y'a ka moto san ni moto t'i bolo dɔrɔn i sen ala n terikɛ sabali diɲɛ don ka ca a ka ca i ka jan bi sini ka sun i mana boli cogo o cogo a bila i kunna i bɔbara b'i kɔfɛ o ye adamadenya tagala ye ne tun bɛ bɔ Bangɔni na n bɛ tagama n sen na n bɛ taa fɔ Sotiba Sotiba cité kɔnɔ n bɛ tournage kɛ a don la n bɛ na n sen na tugun n bɛ tagama min kɛ n bɛ bɔ Kɔkɔnɔna de fɛ ka trafic ka sira arabusi ka sira la pour que n bɛ se ka fili cɛ de ye dɔ kɛ o t'a bannen dɛ ani n'i ka fɛn dɔw kan ka publier sisan ani i bɛ video min kɛ yanni i ka caméra sɔrɔ mɔgɔw tun b'a fɔ non i ka video tɛ kɛ mun kana kɛ mun sa a ka girin kana kɛ mun a tɛ ko mun na sa mais bi olu bɛ k'a ɲini pour que an bɛ se ka video kɛ o ye Ala ka masaya de awɔ baara in bɛɛ de bɛ ten dɔn o ye Ala ka masaya de donc an bɛ Ala fo k'a barikada alhamdulilayi fɛn tɛ n fɔlɔ dɛ mais bi ka fisa ni kunu parce que ni kunu gɛlɛya ko i bɛ sini nɔgɔya i b'a sɔrɔ o ye tiɲɛ mɔgɔ mun ɲinɛ de bɛ si bɔ sɛfan na parce que a bɛ ne kun na hali so kɔnɔ don min na levier bɛ bɔ sugu la a bɛ na ne jɔlen sɔrɔ parce que an ka so ɲɛsinnen don misirida ma n bɛ ka demi don chapeau bɛ n kun talon bɛ n sen na n bɛ ka kule soli ye n bɛ
a nana a y'i jɔ a ka moto la a y'a ka verre bɔ a ɲɛna ko nin ye Isa de ye ko ne don ko Boba a ko kilakɛ n sɔrɔ n ka so kɔnɔ ne ma se ka tournage kɛ bilen mun de ye n bila a la jatigɛ parce que m'a dɔn a kun man d'a ye ne donna a nɔfɛ ne donna a ka salon kɔnɔ ne taara a sigilen sɔrɔ a bɛ ka yɛlɛbugu lajɛ a y'a ta fɔ ne bɔra ne ma kuma tugun mais a nana gɛlɛya tugun a tilala ka n gɛn ne taara yɛlɛma Marseille n ka patron fɛ yen parce que ne bɛ burudi de kɛ ne taara yɛlɛma n ka patron fɛ yen ne ye min kɛ a bɛ kalo 3 bɔ ka bɔ o bɛɛ la ka na so a bɛ ɲininkali kɛ fo ka n'a kɛ a yɛrɛ tɛ kuma tugun quoi musokɔrɔba bɛ n kɔ dogo n'a ye ɲininkali ni fɛnw kɛ dɔrɔn ko mun musokɔrɔba b'a fɔ k'o tɛ hali dimanche jan tɛmɛnen ne ni mɔgɔ dɔ bɛ ka baara kɛ sisan il s'appelle Begaw Bez ne to k'a bila n ka video caman kɛrɛfɛ Begaw Bez nana réunion na ne fɛ yen parce que n'u nana réunion na n bɛ dumuni ni fɛnw dilan ka réunion yɛrɛ sigi quoi i m'a faamu donc n'an tilala an ma to réunion na artiste minnu m'an cɛ la an comédien an bɛ muru kɛ an bɛ sketch kɛ sanfɛla la donc mɔgɔw bɛ tɛgɛrɛ min fɔ o bɛ ga levier la parce que a b'a fɔ ko tɛgɛrɛ b'a tɔɔrɔ parce que fɛn man d'a ye ni kanu tɛ ɲama ne y'a bila parce que ni fɛn min k'a la fɛn min ye n sɔrɔ a kɔnɔna la Ala de b'a don dɔ ne bɛ n da ne tɛ sunɔgɔ ne bɛ n miiri est ce que ne tɛ nin ko in bila mais est ce que ne y'a bila ne ni minnu tun bɛ baara kɛ ka kɔrɔ n'an bɔra ɲɔgɔn na est ce que olu tɛna yɛlɛ ne la est ce que ne tɛ force wɛrɛ ta ka fara nin force kan min nin tɛ kelen est ce que dusukura tɛ don ne la fo bi an taa tournage kɛ force hali dimanche tɛmɛnen ne tun bɛ Safo tournage la ne bɔ Bango na n bɛ n ka moto ta a la moto la n bɛ taa Safo Sidi Safo fɛ yen SD n ka foli b'a ye a ye n dɛmɛ turu n ka foli b'a ye i bɛ baara min na i k'a bila kɔrɔ i ka n'a bila bana ye an farafinw ma min faamuya toujours différence de b'an ni tubabuw cɛ fɛn min ka di den ye an k'an ka jukɔrɔma tintin o de la a bɛ nafa sɔrɔ o de la mais n'an bilala a kɔ nin tɛ mɔgɔ lankolon baara ye caman b'o de fɔ ko k'a faamuya aw kana ɲinɛ aw sɔgɔlen don ka téléso Mandela Mali kunnafoni point TV chaque lundi ale bɛ bila à partir de 18h kana ɲinɛ ko abonner sur YouTube ouais musokɔrɔba gɛnsa kan jumɛn bɛ yen kana yɛlɛ kojugu sa i bɛ yɛlɛ tantɔ mun na ni yɛlɛla ka sɔrɔ yɛlɛ kuma ma se ni yɛlɛ nana sɔrɔ i ka yɛlɛ banna a bɛ kɛ problème ye dɛ so i ni yɛrɛ tantɔ kan ka lajɛ ka baara la ok musokɔrɔba gɛnsa kan jumɛn b'i da ne b'a fɛ k'i ɲininka i ka ni musokɔrɔba gangsta in ani ko sogo sogo bana nin tɔgɔ ninnu e ye nin créé cogo di sogoba ne yɛrɛ jamu ye fɔlɔ ok donc n'a ye fara kun kan parce que sogo ka di n ye trop donc sogo bana donc ni sogo bana kan to dɔrɔn je m'énerve o bɛ digi la donc sogo bana togo filɛ bon musokɔrɔba bon ne yɛrɛ ka performance comédie yɛrɛ la o ye musokɔrɔba rôle donc i bɛ musokɔrɔba rôle de jouer kosɛbɛ d'accord o de y'o na bon i bɛ baara in yɛrɛ kɔnɔ nin y'a san joli bon ɲinɛ y'a 1 an san kelen wow courage i bɛ école la i bɛ classe jumɛn na 11e lettre ok ala k'a bɛɛ nɔgɔya ok soko bana i bɛ se k'i da don i ye gɛlɛya fitinin min sɔrɔ a la du kɔnɔ k'a daminɛ depuis i donna la ka n'a bila sisan na awɔ i bɛ fitinin dɔrɔn fɔ an ye bon baara in kɔnɔna kɔni filɛ nin ye kɔnɔ ka dun trop ka dun parce que a daminɛ la i fa ni baw tɛ sɔn parents bɛ a ko na sugu bɛɛ kɛ pour que k'a bila mais par finir u bɛna ye k'a fɔ bon nin ko ka di ne den ye nin m'a to a ka kɛ bon kɛrɛfɛ mɔgɔ minnu fana b'an kɛrɛfɛ olu b'a essayer k'i la descendre olu b'a fɔ n ka cɛ i bɛ nin i kana taa baara ɲɛnama kɛ ba ye o yɛrɛ caman fɔra ne ma quoi mais ne ka sira t'a la quoi ne m'a faamu fɛn min ka di ne bolo fɛn min ka di ye i bɛ nɔ b'o de la quoi ne m'a faamu bon n'i ye kɛrɛfɛ mɔgɔ ninnu lamɛn kɔfɛ a filɛ bi ne bɛ yɔrɔ min na bi olu de bɛ na ne nɔfɛ bɔ ka vidéo kɛ n kunna an ka taa nin tournage kɛ a bɛ ten togo de la tanti Pɛkɛlɛ bɔra k'a fɔ k'a daminɛ la si tɛ sɔn i ka vidéo ka k'o kunna mais n'a sera yɔrɔ dɔ la u b'i deli de ne ko i tɛ tournage la bi ya mais u yɛrɛ ɲuman na ko baara in ye mɔgɔ lankolon baara ye mais mɔgɔ lankolon tɛ se k'a kɛ e ye mun faamuya o kuma in na bon o kuma ye dɔrɔn c'est comme mɔgɔ lankolon tɛ se k'a kɛ kun min na parce que baara in a bɛ réflexion de demander
k'i sigi k'i réfléchir bon mina tempo togodi mina scénario je togodi bon avec togodi avec ni yɔrɔ na yɔrɔ mi décorer togodi ni kuma me fɔ togodi parce que kuma fɔ togodi b'a to ni mɔgɔ bi yɛlɛ ani geste kɛ togodi b'a to mɔgɔ bi yɛlɛ bon ne te so la ne taara k'e b'a kɛ i bɛ fugɔtɔ de la i b'a kɛ i bɛ tila k'a bila de comme mɔgɔ lankolon tɛ se k'a kɛ quoi ok voilà faamuyali sɔrɔ l'o la e yɛrɛ en tant que artiste humoriste denmisɛnninya la tantɔn e bɛ se ka mun ladilikan yɛrɛ de di i ɲɔgɔnna humoristew ma ani ka public fana ma bon ne bɛ se ka ladilikan min di ɲɔgɔnna humoristew ma u ka baara in ta u k'a ta ni sɛbɛ quoi mɔgɔ minnu b'u k'u kɔrɔfɔ kɛrɛfɛ a don ta a bɔ tan a bɔ tan manamanakan don u k'u ka baara kɛ u ka baara kanu d'u yɛrɛ la mɔgɔ man d'u wele diɲɛ fan o fan ko prestation bɛ ou bien répétition bɛ u kana wari ko fɔ ka taa mɔgɔ tɛ se u bɔ fan dɔn ne b'o fɔ n ka humoristew ɲɛna n yɛrɛ ɲɔgɔnna denmisɛnninw k'u dɛmɛ u k'o fara u ka hakilinataw kan bon public min fɔ public fɛnɛ ɲɛna public fɛnɛ o fɛnɛ k'an dɛmɛ u k'an dɛmɛ communication fan fɛ ani partage fan fɛ et puis n'u y'an wele ka taa prestation na u kana taa an jɔ ten k'an kɛ i n'a fɔ mɔgɔ fu quoi o man d'an ye quoi c'est comme o tɛ k'a fɔ an m'an yɛrɛ fisaya mɔgɔ ma mais u ka valeur fɛnɛ dɔɔni dɔ la parce que n'u ye valeur dɔn na mɔgɔ wɛrɛw fɛnɛ bɛ valeur dɔn na voilà ok bon depuis e yɛrɛ donna a kɔnɔ yɛlɛma donn'i ka kow la n'est-ce pas ouais i ye hɛrɛ dɔɔni sɔrɔ a ye yɛlɛma jumɛn jumɛn don i ka kow la bon kabini ne donna la moi je gagne ne bɛ wari sɔrɔ ne bɛ taa prestation na ne bɛ fɛn publicité o kɛ a ka can quoi d'accord ne bɛ wari sɔrɔ n'Ala sɔnna ok Ala k'a bɛn nɔgɔya aw kana ɲina an ka émission yɛlɛ waati n'ale bɛ diffuser chaque lundi à partir de 18h sur YouTube Tanti Pɛgɛlɛni ko yɛlɛ waati sera i kanubagaw ko k'u bɛ fɛ k'i k'u la yɛlɛ an ka na ne yɛrɛ ka yɛlɛ fɔlɔ ɲani e ka ne yɛrɛ la ni ne yɛrɛ daminɛ ne t'a dabila dɛ i jɔ ne ka n da de fɔlɔ i b'a dɔn cɛkɔrɔba dɔ de tun bɛ yen quoi denmuso kelen de b'a bolo ani muso fila mais cɛkɔrɔba in denmuso kun ka d'a ye toro a tɛ fɛ hali denmuso ka bɔ don la dɔrɔn denmuso y'i den ka bɔ de ani kamalenba de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɔnɔ da den na den nana dɔrɔn a nani kɛ ta kɔnɔ kan a commencera ka fɔnɔ misɛnnin dɔ cɛkɔrɔba kulela ko walahi ni kɔnɔma don he ni ba bɛɛ ka ka minɛnw cɛ he dugujɛ den nana jɔ cɛkɔrɔba ma k'a kɔnɔma don cɛkɔrɔba y'a bolo fila da ko a kulela a ko ye malo n sigiɲɔgɔn bɛɛ ɲɛna bɛɛ ko yan ne ye cɛkɔrɔba ɲɛnama di ya directement dɔrɔn a ye denni wele k'a ba wele k'u ka minɛnw cɛ k'u ka taa a y'olu gɛn o dugujɛ cɛ dɔ nana jɔ cɛkɔrɔba ka so kɔfɛ naraji 2020 a y'i kanto cɛkɔrɔba ma ko cɛkɔrɔba ye denmuso kɔnɔma ne de ta y'a den ko ɲani den ka jigin i 100 millions bila den ka compte la ka 100 millions bila denni ba ka compte la ka tila ka 100 millions bila i cɛkɔrɔba ka compte la mais cɛkɔrɔba ni den jiginna n'a ma balo n bɛ taa ni n ka wari cɛkɔrɔba ko wallahi a tɛ kɛ ten ni den jiginna n'a ma balo n bɛ n ka musonin minɛ ka di ma i b'o donc n tɛ nin fɛ halisa wari de ma bɔ donc hali ni n den ma balo ale bɛ a musonin ci non wari ma ɲi tellement que Bamakɔ susu ko juguyara ne ye zo in ka dayɛlɛ ka finɛtiri yɛlɛ soso donna k'a fa tuma min ka finɛtiri da datugu ka tɛ n da kɛnɛma soso ye kasi min kɛ ɲɛji de taara kɛ ba kɔnɔ sinon ji kun t'a kɔnɔ ay ɲama ye da in yɛlɛ a ka bɔ dɛ ɲama dɛ cameraman da yɛlɛ a yi ta sa ta ayi e ta bana yɛrɛ de i ta bana a ka ɲi ta i b'a dɔn confinement tɛmɛnen na tellement que gɛlɛya tun bɛ yen cɛ a gɛlɛya kuma nɔgɔn dɛ mais ne tɔntɔ dɔ bɛ yen ale ye muso furu hali sisan gɛlɛya bɛ yen ale ye muso furu k'a bila so kɔnɔ de a bɛ bɔ su a bɛ don su a bɛ bɔ su a bɛ don su bon confinement la baara ni fɛnw bɛɛ jɔra donc comme ale tora so kɔnɔ ale muso tun bɛ to ka tagama n'a bɛ tagama dɔrɔn i b'a ye a bɛ i kɛ tan kalakala nun tɛ sɔn wa muso ka kalakalaw tɛ sɔn cɛ y'o jateminɛ kɛ ne tɛmɛtɔ kan a ye ne wele a ko Isa ne ko ko na yan ne ko fɛn min Fatumata sen kelen ma a tɛ ka sɔn ne ko tonton ko confinement ka baara don confinement ne y'o k'o la mais i b'a kalama ko maliyɛnw yɛrɛ ka confinement ma kɛ confinement ye yan ne ye Canada lajɛ non subahanallahi
Wani kun bɔra police kun b'o bila civil la i tatɔ ka gɛn juru jan de kun b'u bolo i tatɔ ba k'i fɛ fiyewu. Bon ye police kɛ min yɛrɛ o de kun ye ne dɔn. Awɔ a ka ɲi i ni ce ni baraji o yɛrɛ jɛlenba de don. mais mɔgɔ a banna n ko n tilali la mun de bɛ yen. Ayi ma kɛ nkalontigɛla ye wala i ma kɛ nkalontigɛla a ye tiɲɛ yɛrɛ de voilà c'est que i yɛrɛ de yɛrɛ kɛ nkalontigɛla ye bon e yɛrɛ ne ma da la ne kun tɛ zo ye yanni k'e kɛ ta parce que tɔgɔ hakɛ min sisan ne sigilen min kan mi hakili tɔgɔ joli bɛ nin na. tɔgɔ naani de don. Segin a kan. Sogo bana yɛlɛ ka sa musokɔrɔba gangster. Bɔn nin lajɛ. Bon aw fila bɛɛ kun ye zon ye a ka ɲi sa an kɔni m'aw deli an ka micro kan an ka kun. Bon nin yɛrɛ la y'a wele bon e ka na i ko lɔgɔ i tɛ maloya. M'i deli an ka micro kalifa bi la i tatɔ kana taa n'o ye dɛ ala ni ala kira kama. Awɔ ani kunkɔrɔdonna ninnu awɔ i b'a da yan. Nin bila an y'a fɔ sutura la i bɛ n'i sigi yan fan ko kuma fɔ. Ok musokɔrɔba gɛnsa an b'i bolo awɔ. Cɛ aw yɛrɛ cɛ e bɛ musokɔrɔba bila ko musokɔrɔba ka yɛlɛ. N jo t'a la. Wallahi billahi an ka manamanakan fɔ bɛɛ dabila ne tɛ dɔnni na dɛ n ye mun ko daminɛtɔ lɛ n'a fɔra ne musokɔrɔba tɔ min an sigi platɔ k'a b'a fɔ ko n ka layɛlɛ o tuma fɛnɛ ne bɛ ka balalankolon de kɛ n t'i don a la dɛ. Awɔ an jo t'a la. Ne bɛ n bolo la. N kalifa b'i la. N kalifa b'i la. Mais maa i bɛ ka ji bɛ k'an ka sugu la i t'an ka sugu labila yan. Cɛ ni cɛninw ba cɛ i tɛ jɔn ka kelen f'i ɲɛna cɛ kɔrɔ bɛ olu dabila quoi. Cɛma i cɛ nana a ma foyi kɛ ne mɔkɛ de y'i cɛ i cɛ kunkolo kun b'a ala diɲɛ na ko i bisimilahi a ka nin lajɛ mais a ka nin lajɛ sa i mamuso kɔrɔ bɛ nin fɔ o ma walahi cɛ an denmisɛnninw kɛra danga denbaw de. Mais mamuso bonya fiyewu. Mais o don la i kun bɛ sogoba ka koko la i kun bɛ to ka koko ta ne mana ne ni sogoba tɛ ɲɔgɔn fɛ maa ni dun b'i kɔlɔsi kɔni. Basi y'a bɔra fara sa an ka yan bila. E musokɔrɔbatɔ. An ka yan bila. E fana i kun ka hinɛ lase i bɛ ka duti kɛ koyi. E t'i ma musokɔrɔbatɔ la ma b'i zipuninw don k'a b'i fɛn man ka koko ta ka taa sogoba fɛ. Ni buwakɔrɔba bɔra nin kalama a t'i faga. Ne bɔra kuma kɔnɔ koyi parce que an san denmisɛnninw fila a tɛ mɔgɔw bonya walahi. Ayi i jogo de bɛ k'a fɔ i jogo. Ne jogo tɛ i jogo de don. Ale ne ye cogo di. Ayi ninnu ta bɛ faamu. Ne ye cogo di wa. Ne kun bɛ n ka da de la ne dun taara sogoba ka da la k'i b'o koko ta sogoba bɛ k'a den k'a bisunun d'e ma. Ni buwakɔrɔba bɔra nin kalama walahi i b'i ka minɛnw cɛ. I deli la sa nka an b'i deli ala kama. Bon maa i bɛ mugan di yan sinon ni t'a fɔ buwa ye yan ni t'a fɔ. Awɔ n'an bɔra n bɛ dɔrɔmɛ mugan d'i ma walahi. I ma tun. Ok. E fana ye nanfigi de ye mɔden nanfigi i t'o to sutura la e fana i musokɔrɔbatɔ ni kamalen tigɛ. Cɛ mama jardo. Cɛ musokɔrɔba fana bɛ ja dɔn. Ok. Musokɔrɔba ɲuman ye ne. Ah bon? Kan kana kuma in fɔ. An ka bila yan. Ok tanti Pɛkɛlɛni yalima e bɛ se ka folikan jumɛn lase Mali kunnafoli ma u ka nin baara in na u ka nin hakilina in na. Vraiment m'aw fo k'aw barika da. Ok. N bɛ dugawu fɛnɛ k'a ye. Yarabi Yama a ka nin teleso in ala ka se yɔrɔ la a ma deli ka se yɔrɔ min na. Yarabi ala ka mais ala deli ala ka kɛ international ye wallahi. So diyara n ye amina. Tubabu ka bɔ kɔfɛ u ka na émission na. Wow. Wallahi américain ka na. O diyara n ye. O diyara n ye. Vraiment m'aw fo dan tɛ foli. Yɛrɛ merci. Parce que ne kun mɛnna k'aw wele n y'aw sɔrɔ don min na a cɛ i y'a bɛɛ fɛngɛ wallahi n nana a kɛra alhamdulilayi. Ok d'accord merci beaucoup. Ok. kan ko ye a tɛ jɔ dɛ. A tɛ jɔ. Santiago ko ten k'a tɛ jɔ. Awɔ. Jɔcogo t'a la. Ala ka n'a jɔ. Avion de don a bɛ Paris a bɛ France a bɛ États-Unis Allah wana kasi wasa. Wala ni kasira mi gɛn ka bɔ so kɔnɔ. Ne y'a f'i ye i bɛ débat an da yan dɔrɔn i b'a kɛ kasi caman ye o dun man di. N ye n da di. I ka mɔni sigilen filɛ i tɛ t'o ta. Mɔni min. Mama mɔni sigi yan. Ne ma mɔni sigi dɛ. E ma mɔni sigi. Ayi kana dana. Wala a fɔ y'a ta don parce que sukoro tɛ kɛ ka mɔni na sukoro kun bɛ k'a la. E ka nin lajɛ danga tɛ e bɛ wari di yan. I tɛ wari di o. A ma bakɔrɔba ye furu cogo di ka na yan. I ye ni bakɔrɔba bɛ so kɔnɔ. Taa bakɔrɔba nɔfɛ.
taa bɔ kɔrɔba nɔfɛ dɛ kana ne kulo kɔla tɔrɔ wallahi kabini sisan yɔrɔ a san denmisɛnnin ko k'a ma mara i bɛ taa i ka boîte kolo fa ninnu min kɛnɛ ma ka sɔrɔ ka n'i tango tango mɔgɔw ɲɛna tango ko tɛ o ma dɔ la yɛrɛ ma wari di ne ma n ka yɛrɛ de bɛ wari di ne ma ne nana dɔrɔn ma ɲuman na ne minɛ dɔrɔn ne bɛ n cun sen kan dɔrɔn ma n binna yan fɛ dɔrɔn ma mugan di yan e t'a di yan ne tɛ taa si de kan baasi tɛ komi i y'i dege o la o de bɛ k'i bila hali o dɔ la ne ka bana la kari n'i ye wari tigila kɛ i bɛ taa a ɲɛɲini kɛnɛ ma ka na ma ni dun ye wari tigɛ bɔba la bɔ y'a kɛ surprise ye k'a bɛ nin bila ka taa i ji la ni dun ye wari tigɛ dɔrɔn ne b'a fɔ bɔ a ye de i delila wallahi n tɛ wari tigɛ n bɛ dɔ fara kan bon ma ni dun y'a tigɛ dɔrɔn a bɛ kɛ i ka bisi bɛ ma a yɛrɛ kɛ de non n t'a tigɛ wallahi donc i bɛ nafigiya fana kɛ quoi nafigiya tɛ tubabu jogo don donc i b'a ka biti kɛ po ye o la a ka magan taga tɛ bɔ i dun t'a nɛgɛ a nɛgɛ nɛ sinon i ji taga bɔtɔ don a ma dɛ ok merci tante Pɛkɛlɛni i b'i kanubagaw fo i lamɛnbagaw ani lajɛbagaw n ka foli bɛ n kanubaga bɛɛ cɛ o cɛ sɔgɔlen ma la muso o muso sɔgɔlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan n b'aw fo dan tɛ foli min na an t'aw sara sɔrɔ aw de kama an bɛ ka se yan aw de kama an bɛ ka taa yan fɛ aw de kama Ala sa Ala i kɛra ka na bi yan dɛ ok merci musokɔrɔba Gɛnsa i b'i ka kanubagaw fo an b'u fo tante foli mun na u bɛɛ ni ce u ni baraji an tɛ se kuma caman na an bɛ se baara dɔrɔn de la la parole est mince tubabu ko ten il faut passer à la pratique voilà ok d'accord faamuyali sɔrɔla o la an b'o de fɔ aw ye n'aw tɛ an tigɛ fosi an lajɛbagaw an kanubagaw nin tun y'an ka émission man di ye k'an bɛna yɛlɛ kɛ ka émission in kun cɛ tante Pɛkɛlɛni Gɛnsa ko ka yɛlɛ ko ka émission kun cɛ dɛ mɔgɔw de y'a fɔ dɛ ne m'a fɔ k'an ka yɛlɛ e ma wallahi ma Ala de bɛ fara e kan sinon place tɛ yen lahara tɔgɔ di kuma ma ye siribe k'a denni ka furu sa i ye Jakite denni ka furu sa bon hali a yɔrɔ la e musokɔrɔba tɔ i bɛ taa kɛ san 17 fɛ bali buwakɔrɔba wallahi ma Ala de bɛ fara e kan sinon place tɛ yen sinon e bolo ko ne t'a kalama de e bɛ mun kalama o don ne y'i ka so in dayɛlɛlen dɔ tun bɛ yen nɔ a bari e man fa tun bɛ kule la a tiɲɛ tɛ f'i ye den nkalon tigɛ kɛ ma ba sigilen filɛ ga kɔrɔ mais ma ere de ne dege nin bɛɛ la ere de dege nin bɛɛ la o ba ne ni Ala cɛ ma nanga de tɛ la ma nanga de tɛ la ba i bɛ taa dɛ a cɛ e bolo k'i mɔkɛ de Ala i mɔkɛ tɛ Ala ye ko sabali i tɛ sabali i tɛ ne barika ɲini o ka bɛn cɛ ma mais k'i ta lase Ala ma a y'a dɛ kabini sisan ok merci aw bye bye an b'a fɔ aw kan bɛn ciao ciao